Siriki Kuyate bilala mana de dépôt la bi sigira worona kiri tigilamaw fɛ k'a bila ka taa Bamakɔ kasobonba la. Kama mi ka ɲininkali kɛ jɔn de bɛ fɛ ka jamana in déstabiliser, jɔn de bɛ fɛ ka jamana in contrôle minɛ k'a k'a sago ye, jɔn de bɛ fɛ ka na ni dictature ye ko kura, jɔn de bɛ fɛ ka na n'a ye Faransi ka jɔnya kɔnɔ, jɔn de bɛ fɛ jamana den sɛbɛn minnu jɔra k'olu jolo kari ka jamana di a den jugu ma, jɔn de b'o plan kɔnɔ. Ordonnance numéro 5 n'i ye dunu fɔlɔ bolo golobatɔ ye dunu na ko fila b'a kɔnɔ, ni dunu farali ko t'a kɔnɔ kana ɲininkali kɛ dunu bilali ko b'a kɔnɔ. O kuma o mun kɔnɔna la bɛɛ k'i kilo kɛrɛmajɔ. Fɛn min ye Sidiki Kuyate ni ale ye yɛrɛwolo debout sur les remparts olu ka kuma lasila ye a bɛ fɔ min ma ko porte parole, ale fɛnɛ bilala mana de dépôt la bi ka fara u ka tɔnjɛkulu ɲɛmaa kan ni o ye Adama Ben Jara ni o b'a wele ko Ben le cerveau. O hukumu kɔnɔ maa caman ye yɛrɛ ɲininka ko yalima ko Sidiki Kuyate ko ale ta ye ala mun ye. An bɛna o de ɲɛfɔ aw ye yaasa aw ka se ka faamu caman sɔrɔ. Tɛnɛ tɛmɛnen an kɔrɔ ni o bɛnna septembre kalo tile 4 ma san 2023 i n'a fɔ anw y'a fɔ a ye cogo min na fɛn min ye BJ cɛdenw ye ni o ye brigade d'investigation judiciaire ye olu kɛlen kɔ ka wele bila Adama Ben Jara ma ka u to an dala kaburu don na. Fɛn min ye Sidiki Kuyate ale ye a ka bolifɛn ta ni ka tugu u kɔ ni ka taa polisiso la. O donni kama u ma se Sidiki Kuyate ma sabula koto ni Sidiki cɛ. Ben ye kuma min fɔ ko bɛ u ni o de cɛ sɛgɛsɛgɛli kun bolilen don o de kan ka kɛɲɛ ni sigida 6nan o kiiri tigɛba ni o ye docteur Adama Kulibali ka kɛɲɛ ni ale ka yamaruya ye. O hukumu kɔnɔna la o sɛgɛsɛgɛli baaraw de tun bɛ sen na fɛn min ye Sidiki Kuyate o ma se ale ma. O dugujɛ o bɛnna tarata don ma septembre kalo tile 5 o kun ye fɛn min ye Adama Ben Jara u y'a ta ni ka taa jɔ sigida 6nan kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ. Sidiki Kuyate ale de ye kuma lasela ale de ye Ben kanubaw wele ani tɔnjɛkuluw wele ko ka bɔ ni ka mankan ci k'u to o mankan ci la fɔɲɔgɔnya nana don o ni lakana tigilamaw cɛ minnu tun bɛ tribunal da la yen nɔ o kɛra gazi ci belebele ye. Fɛn min ye Sidiki Kuyate ye dɛ a nɔ minɛlen don o de hukumu kɔnɔna la o tumana a ka tɔnden a ye mɔgɔ minnu wele ko ka bɔ ka mankan ci olu ni lakana tigilamaw sera ɲɔgɔn ma gazi cira ka adamadenw bali u ka taa u mankanw ɲɛnabɔ. Arabadon fɛn min ye Sidiki Kuyate ale taara sigida 6nan na k'a bɛ taa yamaruya sɛbɛn ɲini yaasa ka taa bɔ u ka tɔnjɛkulu ɲɛmaa ye kasobonba kɔnɔna la ni o ye Adama Ben Jara ye. A taalen o la o ko a ma k'a ka sɛbɛnfura di ni o ye a ka carte d'identité a ye o di u ye o minɛ ka bila yen parce que o y'a sɔrɔ u ye Sidiki Kuyate tɔgɔ in ka kuma mɛn u y'a mɛn ko Sidiki Kuyate tɔgɔ in de ye nin kɛ nka u t'a dɔn u bɛna ala sɔrɔ cogo min na u y'a dɔn k'ale de ye Sidiki ye u y'a ka sɛbɛnfura minɛ ka bila k'a ka taa k'a ka segin ka na k'a ka segin ka na o dugujɛ. O dugujɛ tuguni fɛn min ye Sidiki ye a taara ka n'o la a nalen o de la u y'a minɛ k'a dɛrɛ. Donc a dɛrɛlen sa u sɔrɔla k'ale fɛnɛ ka kiiri boloda ka bɛn bi ma a ye maaw bali ka taa u maamago la fɛn min ye Sidiki Kuyate ale ta sɔrɔla nin ne fɛ fɛn min ye a jɔɲɔgɔnkɛ ye ani u ka tɔnjɛkulu ɲɛmaa ni o ye Adama Ben Jara Ben le cerveau o tumana Sidiki Kuyate a taara fara o kan. Sidiki Kuyate ale tɛ yɛrɛwolo ka kuma lasela dɔrɔn fɛn min ye Sidiki ye ale ye animateur fɛnɛ ye a bɛ animation kɛ radio min na o ye radio Rampart FM ye ne ma dala n'o tɛ yɛrɛwolo mɔgɔ ka radio parce que yɛrɛwolo debout sur les remparts ani Rampart FM a na kɛ jɛɲɔgɔnya dɔ bɛ u ni o radio so ni ɲɔgɔn cɛ kɛ walima a na kɛ o ye Sidiki yɛrɛ ka radio so ye o kɔni o pepilatigɛ tɛ n bolo nka a bɛ baara kɛ radio so min na o ye radio Rampart FM ye. Fɛn min ye Sidiki ye ale fɛnɛ taara ka taa fara Ben kan a ka kiiriw baaraw bolodalen don ka bɛn novembre kalo tile 30 ma san 2023 o bɛ bɛn tile 50 ɲɔgɔnna bi kɔfɛ ale ka kiiri ni tayiruba olu bɛɛ ka kiiri bɛ kɛ dɔn kelen sigida 6nan na. Ni kunnafoni kura wɛrɛ minnu bɔra a la an bɛ segin ka na n'o kunnafoniw fɛnɛ ye ka olu jɛlen d'aw ma todunkan na ladiriya o kɔnɔna la nka an kɔni b'a dɔn ni taama ma ban bolofili tɛ ban. N'u m'a dabila fɛn min ye sigida 6nan kiiri tigɛba ye ale fɛnɛ ko ko bɔlɔlɔsira kɔni sanfɛla k'an ka taa de don jaja mɔgɔw tun bɛ baga Ture ma de ko Ture bɛ tɔgɔ ɲini na ja bɔlɔlɔsira in sanfɛla kan ka jɔsi ka ɲɛ de